Conseil des ministres mun ni ale baro timɛn la arabado décembre kalo tile 14 san 2022 chapitre de communication la. Ministre mun bɛ tali kɛ an ka refondation de l'État au ministre et des relations avec les institutions a ko a bɛ ladɔnniyali kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma k'i b'a ye k'a fɔ wa kɔlɔsiliw la mun bɛ tali kɛ nin bɛna kɛ a tako 26nan ye n'a bɛ f'o ma ko espace d'interpellation démocratique ko a baaraw kɔni a timɛla a tɛmɛcogo fana a ɲɛna komi laɲiniw bɛ fɔ cogo min na. Espace d'interpellation démocratique ko o ye don ye don min ta ka a sinsin wa bunadamadenw ka hakɛ ko o senfɛ diɲɛ selen naani yɛrɛ ye tɔnba ye minnu kɔni fɔ ni ale kɔni wa a hakilina in carila décembre kalo tile 10 san 1948 ni tako 26nan mun kɛla Mali kɔnɔ yan nɔ n'a fɔ o ma ko espace d'interpellation démocratique k'i b'a ye k'a fɔ commission préparatoire k'ale ye wa sɛbɛn wa ale ye bataki 334 kɔni de sɔrɔ olu la 215 olu kɔni olu ta la o kɔfɛ mun bɛ tali kɛ jaabiw fana la jaabiw la k'i b'a ye k'a fɔ tuguni mun bɛ tali kɛ 84 la o kɔni olu fana tala ka olu rejeter o kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ 28 la olu fana tala ka olu kala jama ɲɛkɔrɔ a don kama. K'i b'a ye k'a fɔ ka hakili to a nɔfɛ mun bɛ tali kɛ nin baara ninnu la sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ commission préparatoire fana a ye dossier bataki 7 fana sɔrɔ mun kɔni ni a kɛla sababu ye maa minnu ta don ko o ye o sago sɔrɔ u ka batakiw kɔnɔ a kɛnɛ yɛrɛ kan ko ka sanga gɛlɛya mun b'an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na ko bi mun bɛ tali kɛ maa minnu kɔni kun bilalen bɛ n'a fɔ ma ko jury d'honneur ka se ka ko in kɔni jaabi d'u ma ko ye foli bila ka taa jamanadenw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ani jamana gouvernement ani jamana ɲɛmaa fana ani fatodenw fana minnu bɛ ka wulikajɔ kɛ ka u ka hakɛw fana laɲini kɛ komi a fɔlen bɛ cogo min na foli kɔni bilala ka taa d'u ma o kɔfɛ tuguni jamana marabaaw fo ka taa se jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma o ye foli don bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ tuguni ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka o cɛsiri ka baara ninnu kɛ cogo min na bɛɛ fanga o bɛ se ka kɛ sanga ko an ka jamana kɔnɔ ani faamuyaliko ɲuman bɛɛ lajɛlen ka bila ka hakɛ minɛn kɔnɔ a foli bilala o kɔnɔ jamanadenw fana ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogoya minnu la ko ka sanga nin bɛɛ lajɛlen fana ma ko n'i y'a ta ka a lajɛ mun bɛ tali kɛ wa jamana ka ɲɛtaa la a bɛ se ka sabati wa an nin tagabolo fana la a bɛ fɔ ma ko cadre stratégique de la refondation de l'État ka ye k'a fɔ ko wa hakilina falenfalenw ka se ka jamanadenw fana bɛɛ kelen ma ka se ka yafamadeliw kɛ ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka jamana région bɛɛ lajɛlen fana kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la k'i bɛ k'a fɔ wa waliya cɛ ɲumanw caman fana kɛla waliya cɛ ɲumanw fana caman kɛla minnu kɛla sababu ye ka se ka majigiliw kɛ transition yɛrɛ bɛ ka laɲini minnu kɛ k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ anw ka jamana kɔnɔna la fɛn min bɛ tali kɛ wa autorité indépendante de gestion des élections EJ ka taa se carte d'identité biométrique olu fana bɛna labila maaw ye cogo min na ani polisiw fana ka olu fana kɛ sɔrɔdasiw ye ani protection civile ani mun bɛ tali kɛ a ɲɔgɔnna camanba wɛrɛ la olu baaraw fana hakilila minnu bɛ n'olu bɛ ka latigɛ misaliyala ICOMA ale ni Comatex ka dayɛlɛli ni a ɲɔgɔnna caman k'i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye fara ɲɔgɔn kan ye mun bɛna kɛ sababu ye ka se ka jamana bila wa bɛnɲɔgɔnya minɛn kɔnɔna la san kelen kɔfɛ k'i b'a ye k'a fɔ assise nationale de refondation i b'a ye k'a fɔ o kɔni kɛla baara ye baara min kɛla sababu ye ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan mun kɛla sababu ye ka don jamana kɔnɔ fo ka taa se an ka kabilaw kɔnɔna la jamanadenw fana da ka se ka don kumaw la jamana jɔliko la Mali kɔnɔna la o la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ o ka hakilina la laɲini mun kɛlen b'o kɔ bɛn ani kɛlɛ bɛ se ka sabati cogo min na gouvernement fɛ ko a bɛ ka bila o minɛn kɔnɔ Bamako décembre kalo tile 14 san 2022 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national